NFTV jalan lajɛbaw aw ni se aw danse don kibaru kɛnɛ kan bishina muna kunnafoni min ɲɛfɔ kuma o dɔ filɛ nin ye bi sɔgɔmada na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye dugubaw cala don ɲɛnamali kow nɔ don hakililaw bɛna boli min kan kosɛbɛ de ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa min b'a to duguba sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na dugubaw dilan ko ɲuman fɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ yuriko kɛlɛli kɔni bere talen wa bere ka farin yɛrɛ ko ye min bɛ tali kɛ maa caman olu kɔni minɛna ka ban ka i ka olu hakilila di a ko kan bɛ kuma fana kan ni kunnafoni kɔnɔ lebanaw ka aw fɔ ko kura ko aw danse don kibaru kɛnɛ kan i ko an y'a fɔ ten cogo min na kunnafoni kumaba waati la ka jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye baara dɔ ɲɛminɛ bi sɔgɔmada na palais de congrès kɔrɔ la n'o ye CICB ye ka jira sa k'a fɔ baara minnu bɛ tali kɛ an ka dugubaw cala don ɲɛnamayali la ni a bɛ to ka kɛ diɲɛ jamanabaw fana kɔnɔna na cogo min na ka jira sa k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na hakilila bɛna boli min kan o de ye ka se an ka dugubaw dilan ka ɲɛ walasa a sigi ka se ka nɔgɔya sigilamaw ma cogo min na o baaraw bɛna ɲɛsin o ma ni k'o dilan k'u cɛ ɲa kosɛbɛ ko hakilila bɛna boli o kan kosɛbɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka dugubaw kɔɲɛ ɲɛnɛ walima ale de ye a ko bɛɛ lajɛlen labɛn Fatumata Kuja Kulibali ale ni Umar Traoré olu tun b'a ko kɛnɛ kan NFTV cogoya la an k'u ka ɲɛfɔliw lajɛ. Ni lajɛrɛ min organisera ministère de l'habitat, de l'urbanisme et du logement social fɛ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin don min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin an ka dugubaw ma. Ni Mali ani an ka diɲɛ jamana tɔw b'a ɲɛnamaya octobre kalo tile 31 san o san. Aw bisimila. Sigida sabanan ɲɛmɔgɔ ka bisimila foli kɔfɛ ministère de l'habitat, de l'urbanisme et du logement social secrétaire général n'o ye Amadou Maïga ye ale ye ɲɛfɔli kan ye. An ye kalo de boloda Mali kɔnɔ min ye kalo min bɛ daminɛ le 7 octobre donc kalo min bɛ senna mina bɛ ban bi o tile 7 ka taa bila kalo kura tile 8 na o jumɛn kalo min bɛ senna a tile 7 tun bɛ bɛn journée mondiale de l'habitat ma bi bɛ bɛn journée mondiale des villes ma le 8 bɛ bɛn journée internationale de l'urbanisme ma donc o ye kɛ an k'a fɔ san o san an b'a bɛɛ kelen kelen kɛ an y'a ɲini ɲinan k'a kɛ i n'a fɔ kalo kelen komi ni furancɛ lajɛ a bɛ bɛn kalo kelen ma an ko an bɛ kalo kelen ta dugubaw kama ka sigi ka kuma dugubaw kɔnɔkow kan ani dugubaw baaralaw u ka sigi ka kuma ka fɔ ka bɛn kɛ pour que an bɛ se ka fɛnw boloda minnu b'a to an ka duguw bɛ se ka kɛ duguba sigilenw ye dugu bɛ se ka kɛ dugu ye dugu min kɔnɔ an ka jamanadenw bɛ se ka sigi a kɔnɔ hɛrɛ la. Amadou Maïga y'a yirana k'a fɔ ko ɲinɛ sigikun in taara walasa ka se ka siniɲɛsigi kɛ san 30 kɔnɔna la. A kunba yɛrɛ ye o de ye a kunba yɛrɛ de yanni san 30 ɲɔgɔn cɛ ani san 30 ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kuru kɔnɔmaw minnu bɛ dugubaw kɔnɔ a bɛ doublé kɔnɔ a ɲɔgɔn sigiyɔrɔma 2 de bɛna kɛ donc k'a fɔ an bɛna bɔn kun ka bɔ sen kan a bɛna k'o de o bɛ ko min na n'i ma depuis sisan i ma wuli o ɲɛɲinini la k'a fɔ k'i b'a to fo don ka se yɔrɔ a bɔli sira ɲuman fɛ o bɛ se ka gɛlɛya donc fo minnu bilalen don o baaraw la olu ka se ka wuli depuis sisan ka ɲɔgɔn lajɛrew kɛ ka hakili falenfalenw kɛ pour que ka sini o ɲɛsigi o sini min b'a jira k'a fɔ an bɛ cogo min na bi n'an tora ten a bɛ kɛ bɔn kun ka bɔn sen kan ye donc fo bi an ka ko boloda minnu b'a to o bɔn kun ka bɔn sen kan an b'o bɔ a ma. Ni sigi ɲɛnamayara ni an ka ensemble instrumental ka dɔnkiliw ye ale ni catiri dɔ bɔra ka ɲɛsin sigida lakanakow ma. Wa sigi in labana ni standu visiteli ye an ka premier ministre fɛ n'o ye Dr Boubou Cissé ye n'ale tun bɛ ka président Ibrahim Boubacar Keita nɔrɔ da. Baara boloda min bɛ sen na ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ dɔw bɛ se ka fara o kan cogo min na n'o ye a bɛ wele ko PPAD o kɔni baara boloda bɛ se ka jira sɛnɛ kodɔnbaaw ani sɛnɛ ko ɲɛnabɔbaaw la cogo min na u ka se k'u hakilila di a gafe kan yanni a ka bila baara la o tɔnsigibaa dɔ daminɛ sen na n'o ye atelier ye walasa min b'a to u kow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min b'a to sɛnɛkɛlaw ka koɲɛw a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ba la cogo min na dɔ ka se ka fara u ka sɔrɔw kan a ko siratigɛ la Aminata Daɲɔn ale ni Bakari Kone tun b'a ko kɛnɛ kan NFTV cogoya la an k'u ka ɲɛfɔliw lajɛ. National policies
Ni sigi ka formula bena sene ministre sofe ni agra ka deme bi octobre kalo kile bisaban kelen san ba flantan kononto atun kunye ka mawele minu nga nafa be sene na ani minu nga bara nyashile no sene ma kana akilina falen ke seben labelen do kan atelier ne organisé là pour que mɔgɔ fɔ fɛn n'u ka nafa bɛ sɛnɛ la n'u ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛ ɲɛfɛ taga ma ministère ye dialogue facilité c'est-à-dire ɲɔgɔn faamuya pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an bɛna baara min kɛ bon ani ministère ye politique minnu défini donc an ye ɲɔgɔn faamuya fana pour que baara nin ka accès au politique ninnu kan agara ye jɛkulu ye mun sigira sen kan Kofi Annan fɛ n'ale kun ye ONU ɲɛmaaba dɔ ye u ka baara ɲɛsilen no sɛnɛ kɛcogo ɲuman ani ka maa miliyɔn caman dɛmɛ ka bɔ kɔngɔ fantanya ma farafina kɔnɔ o de la sɛnɛ minisiriso ye wele bila u ma ka na hakilina jagabɔ kɛ wasa sɛnɛ bɛ se ka don bala cogo ani k'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min sɛnɛ la ka nafaba sɔrɔ a la ani k'u yɛrɛ balo programme mun do programme sɛnɛ programme de do mais sɛnɛ programme a sinzinen bɛ Mali b'a fɛ a ka sɛnɛ ka kɛ o bolodacogo dɔw de taara o la ka se ka baara k'olu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye baara k'olu ka i bɛ se ka sɛnɛ taa ɲɛ donc an y'u dɛmɛ o baara de la o baara mun kɛra o baara de bɛ ka yira kumakuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni programme musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 26 ni 981 san 5 kɔnɔna na an bɛ taa Kayi ka jirasa k'a fɔ ko Kayikaw fɛ yen nɔ ni o ye Mali marabolo fɔlɔ ye a jirasa k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu b'a la ka kunnafoni minnu bɛ Mali kɔnɔ sisan ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma maa caman b'a la ka ko lajɛ kibaruya lase yɔrɔw la ka jirasa k'a fɔ ko Kayi ka caman kɔni ka faamuyali la a ko kan ka sinsin kosɛbɛ yuruguyurugu kan ka don ba la kɛlɛli kan ka don ba la kosɛbɛ walasa min b'a to faso nafolo ni min b'an bolo n'o bɛ se ka maaw mako ɲɛ cogo min na o ko maa man ka bɔ maa la maa o maa bɛ yen nɔ min kɔni kɛmɛ ka foro nafolo dun k'a bɛɛ lajɛlen kan ka minɛ ni k'a to sariya ka se ka boli a boli cogo la min bɛ tali kɛ an ka lasigiden min bɛ yen nɔ n'o ye Sinzin Salomon Cinu ye ale ye min fɔ a ko kan k'o lajɛ. Yuruguyurugu ani dungo juguya kɛlɛli o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka haminako ye o kɛlɛ jamanaden caman wulilen don sisan k'u sen don o ko la waasa ka se ka se a dan na anw fɛ yan Kayiba Jabatɛ o fiɲɛkura kɛlen don nisɔndiyakoba de ye maa caman fɛ Malien de tɛ tiɲɛ fɛ Malien de corruption kɛra ala ye kɛnɛ bɔ sisan corruption kɛlɛli kɛnɛ bɔ sisan moi je suis très content wallahi jamana tɛ ka lo a tɛ se ka lo ɲin kan o mɔgɔ kelen bɛ miliyari dun mɔgɔ kelen bɛ miliyari tan dun jamana bɛ lo cogo di dungo juguya n'i y'a jateminɛ a kun kɛlen don ka Mali sigi a sen kan kosɛbɛ Kayi kelen tɛ Mali région bɛɛ lajɛlen Mali service bɛɛ lajɛlen n'i kun taara n'i kun ka dungo juguya sira yira u la i kun ka hakili to ɲɛnabɔ ni dungo juguya kɛlɛli nana ni nafaba de ye parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ dɔw kun bɛ n'i kun y'a fulu ɲɛna k'olu kun bɛ se ka minɛ ka don kaso la ko dungo juguya y'a sababu ye a kun ka gɛlɛn dungo juguya kun kɛlen don k'a kɛ système de i n'a fɔ sariya de don laada n'u b'a fɔ o ma ko droit ou la loi bɛɛ kun bolo ko sariya de don donc ni e ma dungo juguya kɛ dɔrɔn e tɛ jatelen Mali den fɛ n ka mɔgɔ ye karisa ye n b'a bila n ka mɔgɔ ye karisa ye n b'a bila n ka mɔgɔ ye karisa ye n b'a bila nin poste la o dɔrɔn de bɛ mɔgɔw la farinya ye ko bɛ kɛ ko tɛ bɔ a la sani ni wulikajɔ in ka se jamanadenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka tigɛ u ka kiri tigɛbaw ani kiri yɛrɛ tigɛcogo la nka nin ko ninnu wulilen kɔfɛ dɔw fɛ jigi dɔ bɛ yen a bi n'a tun kɛra ten kabini bi an filɛ min kɔnɔ an tɛ se o ni tun tun lo kabini fɔlɔ personne n'est au-dessus de la loi c'est la loi qui est au-dessus de tout même le président de la République c'est le premier magistrat et ni tun y'i jɔ kama jamana bɛ ɲɛ vraiment an ka kiri tigɛlamɔgɔw ne bɛ k'u mafilɛ ni ɲaɲuman ye hakili la maliden caman bɛ k'u mafilɛ ni ɲaɲuman ye parce que n'i y'a jateminɛ fɔlɔ sariya so a kun bɛ k'i kɔnɔ ko wari de ye sariya ye a kun bɛ k'i kɔnɔ setigiw de ta ye sariya ye sabula ni setigi ni faama ni fantan kun nana kiri tigɛ bon na a kun bɛ to faama ta de la mais an ka kiri tigilamɔgɔw bɛ ka image kura yira an na Ablaye Magasi premier ne kɛra directeur ye qui nous a donné la gratification 2 mois de salaire à un mois a ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 5 de na la y'a bɛɛ kɛ o mɔgɔ gɛnnaw de wulila ko ka taa jeni
dɔlen do ko ni kɛlɛ in tɛ kɛlɛ nɔgɔma ye o de kama mɔgɔ caman fɛ an kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan de walasa ka se ka se sɔrɔli kɛ min ye yuruguyurugu ani donkojuguya k'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. An y'a ni mɔgɔ faama min nana dɔrɔn k'a bɛ yɔrɔ la tile ni misi nana k'a bɛ lafiya ni kɛ dɔrɔn o b'o cari koyi. N'a ko k'a bɛ maga dɔ la dɔrɔn min y'o de ka bɔ o b'o cari koyi. Bon population de kan ka wuli sa k'o dɛmɛ de kɛ k'a fɔ ni ka n'a ma se a dan na an yɛrɛ de parce que damatɛmɛ kɛra. Jamanadenw yɛrɛ kan k'a dɔn ko sariya tigilamɔgɔw u bɛ anw ka baara de la sisan. Hali n'a y'a sɔrɔ ko don tɛmɛlenw na ko u tun tɛ anw ka baara la sisan u bɛ anw ka baara de la donc an kan ka wuli de ka u dɛmɛ an b'u dɛmɛ ni mun ye an b'u dɛmɛ ni kunnafoni de ye. A m'a fɔ a sun a m'a fɔ aw sɛni k'aw ka tilen fɔlɔ ko ni min tilenna k'o ka kɛ silamɛ ye ni silamɛya tiɲɛlen bi fo ka na nin problème bɛ la o de bɛ hadamaden ma sɔn tilen de ma an ka tilen ala y'o de fɔ. Ni mun kɛlen ko mun kɛlen don baarakɛyɔrɔ la ka minnu bɛ yuruguyurugu sira la baarakɛyɔrɔ la ka wuli k'u donnaise mɔgɔ tɛ sago fila kɛ o n'i ye san 100 balo i bɛ sa n'i ye san 1 balo i bɛ sa mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ balo ni fantanw ka hakɛ ye e bɛ balo ni misikinaw ka hakɛ ye i bɛ wuli k'o donnaise hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ si. E mɔgɔ 1 miliyari bila mɔgɔ 1 miliyari kɔnɔ bɛɛ bɔra la ni an t'a dɔn. O de bɛna dabila Mali kura de bɛ ka bange sisan nɔ a ka jugu dɛ a bɛ n'a fɔ ni muso garisɛgɛra n'a bɛ tin na donc Mali b'o cogoya de la bi Mali sɛgɛnnen don donc an ka wuli an k'olu dɛmɛ nin wagati a ka gɛlɛma a bɛ tɛmɛ hali ni ne yɛrɛ mun filɛ kuma la ni ne nɔ yɛrɛ dunko jugu la u k'a minɛ u k'an kɛ kaso la. Sani o sigiw ka kɛ an bolo tiɲɛ ye bɛɛ k'i jogo ɲɛ ani an tacogo ka kɛ jamana ta matarafali ka tuguni jamana ta matarafali o ye anw yɛrɛ ta matarafali de. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔ ni nin ye a tako 25 ye baaraw kɔni b'a la ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔw la ka ban min bɛ tali kɛ masurumani olu ka tɔn n'o association des personnes de petite taille olu fana ka tɔn sigili san 11 na o kɔni baaraw ye o fana bɛnna nin kalo in de ma o de siratigɛ la sa olu ka tɔn in kɔni ye barolasigiba dɔw boloda bi CCW la n'o ye palais de congrès kɔrɔ ye walasa ka se hakilila caman di maaw ma olu fana ka tɔn ni u ka hakilila ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo in siratigɛ la u ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Madame Jara Kadi Bari ye ale ye min fɔ Fatumata Kuja Kulubali ni Umar Tarawele an k'olu lajɛ. Chaque année an bɛ to ka nin fɛn in kɛ an bɛ lajɛ kɛ pour que ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw la faamuya hali bi lujura min b'an kan pour que dɔ bɛ se ka bɔ a la ani an ka hakɛ ye min ye k'an ka hakɛw fana demander donc raison pour laquelle an ye conférence nin lajɛ in sigi sɔgɔmada in na pour que an bɛ se ka cogoya min na ka autorité n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ani politique mɔgɔw pour que u bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na an ka nin thème in kan n'o thème ye min ye an ka hakɛ n'o ye sokɔnɔnaw ni baarakɛyɔrɔw la parce que tel que an bɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ baarakɛyɔrɔ min na n'o ye présidence de la république ne kɔni alhamdulilayi n ka chaise ni n ka ordinateur ni n ka tabaliw a bɛɛ adaptelen don mais i b'a sɔrɔ handicapé baden de bɛ yen nɔ minnu u bɛ baaraw la mais u bɛ u sigiyɔrɔw ani fɛn ninnu a fɛnnen tɛ a t'u ka hakɛ la ekɔlisow la n'i y'a jateminɛ sisan nɔ fanw adaptelen tɛ tableau adaptelen tɛ fosi tɛ i ka hakɛ kɔnɔ donc o yɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ma n'a b'i ka kalan yɛrɛ segin kɔ parce que i bɛ taa i b'a sɔrɔ tɔw bɛ lafiyalen don cogoya min na u bɛ se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na u bɛ se ka sigi lafiya kɔnɔ cogoya min na ka se ka fɛn dɔn cogoya min na i b'a sɔrɔ e t'o hakɛ kɔnɔna na donc vraiment o bɛɛ bɛ fɛn sugu dɔw frustration sugu dɔw de bila adamaden na donc o b'a to i tɛ se ka i ka kalan yɛrɛ continuer donc o bɛɛ bɛ dun jamana segin kɔ parce que bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don dans la vie donc il faut que bɛɛ de ka kɛ kelen bɛɛ ka hakɛ ka segin ma pour que cogoya min na jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na parce que n'an jɔyɔrɔw farala ɲɔgɔn kan an ka laɲiniw farala ɲɔgɔn kan o de b'a to jamana bɛ taa ɲɛ. NFTV jabaran lajɛ olu de bɛ dan sɛbɛn ka bi dɔnkɛwɛrɛw la minnu labɛnna ka lase aw ma NFTV kunnafonidilaw ani teleso ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn sababu la an bɛ dugawu don de kɛ sa ko Ala ka so hɛrɛ caya.